Dɔnni dunkew y'a yira k'a fɔ kabini Alahu taala ye diɲɛ dan, hakɛw de bɛ yen. Muso ka hakɛ bɛ cɛ kan, cɛ ka hakɛ bɛ muso kan, den ka hakɛ bɛ masa kan, masa ka hakɛ bɛ den kan, dutigi ka hakɛ bɛ dudenw kan, dudenw ka hakɛ bɛ dutigi kan, jamanatigi ka hakɛ bɛ jamanadenw kan, jamanadenw fana ka hakɛ bɛ jamanatigi fana kan. Ala y'an dan ka hakɛw de bila an ni ɲɔgɔn cɛ. Ni hakɛ dɔ tiɲɛna ka ban dɔrɔn, i bɛ adamadenw ye u tɛ se ka sabati. Ni hakɛ dɔ tiɲɛna, i b'a ye adamaden ɲɛ la, a bɛ siran de ka kuma, mais ɲɛ b'a yir'i la. Ɲɛ bɛ kuma, anw de t'o dɔn, n'o tɛ ɲɛ bɛ kuma. Ala yɛrɛ ko ten, Ala kira yɛrɛ ko ten, sallallahu alaihi wasallam, Ala taala k'ale kisi ka bɔ ɲɛ ka janfa ma, ka d'a kan ɲɛ bɛ kuma dɛ. Tɔɔrɔ dɔ y'a sɔrɔ walima nisɔndiya dɔ y'a sɔrɔ, n'i ye maa kekun ye, o tigi ɲɛ, i b'a dɔn a kan. Ala kira yɛrɛ fana y'a fɔ, sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Aw bɛɛ ye bagangɛnnaw ye, wa aw bɛɛ lajɛlen bɛna taa ɲininka aw ka bagan lahalaya la. Minnu kan ka bagan gɛn, Ala ka ciden y'a bɛɛ ta tɔgɔ ma kelen kelen. A y'a daminɛ jɔn na? Ayiwa, o de ye ɲɛmaa ye. I kɛra dutigi ye, i b'a la. I kɛra dugutigi, i b'a la. I kɛra jamana ɲɛmaa ye, i b'a la. I ye bagangɛnna, i kan k'i ka bagan gɛnnaw walima i ye fɛn minnu dir'i ma kɔlɔsi la, i kan k'a bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi.